jaga kele masa jadi nyana wakane viva saho wakane seninga na kumagane senina ma sakata bari kumagane badama lambe akadi nambini kele masa dente kele masa akadi biwa wakane kele masa akadile nambini kele masa jalite filalu salam aleka biriko filalu salam aleka numukunda jalikunda funekunda garange kuna mabo kunda aluwe salam aleka yane biriko dande yande mbaso ne babora biriko yane biriko kalu alu salam aleka biriko ni ma jigi barika la biriko mbeke fizi wale nega siribe barikanye jallo ni jagite siribe ni stangare jari bi kase kunu netemina bene gausu ni kiasu Muhammadu ni Mamidu gausu abarika kunu abarika bi abarika sinifene abarika barika adama siribe jallo ni jagite siribe ngana ni sangare penda de nangamani do ajabi biriko filado al barikanye solum masarawe jali benni barofa masala hinara jali ala mango du amogo bana dugutigu parce que dugu nango kanga afo mango tia dugu tan fla le bolaya mais ambe ro mina bi abe tra fo dugu bisaba magen dugu tigi ni almanium oyi wasa do ne na koneka kuma mbo o bonya masakin kuyi ni sawale ne be kumata dugu tigi togora ka kuma yambi ka folike amba damne anga mara ni mo ba ni gouverneur anga foli be gouverneur ka no ka mo be amba foli buye commandant ana no fe mo anga foli buye anga foli be mer la tawi munumbe Mohamed Dua Fofana ni ay kenani sigira asababu ye alide anga foli be o bara ana no fe mo be mo na oba tokola ambufo ambe foli ke mango kasigi o kale mango tukutuku
parce que san o san olu de bɛ nafolo bila u yɛrɛ kan ka na Kumango yan an bɛ labɛn kɛ alors ka kuma pour que Kumango kana kumati ka Kumango labɔ kɛnɛ ma an ka foli b'u ye an ka foli bɛ jɛkulu fɛn fɛn bɛ sɔrɔ jɛkulu ɲɛmɔgɔ n'an b'a fɔ o ma ko organisation ani association fɛn fɛn ani société civile fɛn fɛn bɛ yan fɛn bɛ se kɛnɛ sɔrɔ an b'u bɛɛ fo u bɛɛ k'u bisimila an b'a ɲina an ka presse mɔgɔw kɔ minnu bɛ kibaruya jɛnsɛn parce que n'an kumana an tɛ ye an tɛ mɛn n'olu tɛ an b'u fɔ k'a fɔ u ma ko k'u bisimila u b'u ka so an ye kɛnɛ ni parɛnya a denfaya o dira lieutenant Sori Sidibe le ma o y'an ka Kumango ka den ye an ye denfaya d'a ma a ka bisimila an ka foli bɛ a n'a nɔkamɔgɔ bɛɛ ye an balimamuso n'o ye Kanja Kuyate ye o de ye marraine ye an hakili b'a ma a bɛ dugukolo min kan an berenen don wala dɔgɔnin filɛ k'a fɔ k'an berenen don a b'a ka so a nali diyara an ye yankan mun b'a la jamana nin kɔnɔ o yankan o b'an ka kɛnɛ nin sɔrɔ an bɛ dugawu k'a ye a ko an bɛɛ ma ko an bere fɛn min ma u natɔ sɔrɔ o kun n'u tagatɔ sɔrɔ an tɛ ɲinɛ an ka donsow kɔ donsow olu de ye kɛnɛtigi ye ni donsow b'a dɔn ko kun min bɛ nin na olu yɛrɛ bɛ wari bɔ ka nin ko labɛn ka sɔrɔ mɔgɔ ma f'u ye mais n'i y'a mɛn ko donsow olu kɔn sɛbɛlen bɛ numu de la parce que numu de bɛ donsow labɛn i y'a mɛn donc an ka foli b'u ye mais bɛɛ nakun ye min ye ko commémoration kun jumɛn b'a la o kun mun fɔlɔ ye an bɛ segin foli kan duwa fo fana ye n'o ye Obara président ye ale de y'a ka cidenw bila ka na u nato fɔlɔ la an b'o de sɔrɔ an yɛrɛ hakili la k'a fɔ ko politique mɔgɔw de don mais u y'an den kɛrɛfɛ k'a fɔ an ye k'a fɔ Kumango ye min ye Obara président n'o ye duwa fo fana ye a ye Kumango mankutu mɛn Faransi i y'a mɛn dossier la mankutu min bɛ Kumango la Kumango man kan ka to tan o de kosɔn a ye 11 février ko kɛlɛ kɛra don min k'an k'o ta pour que ka kɛlɛ ni ko mun kɛra Kumango ka lakunu mais yanni ka to ale k'o kɛ Kumango ka den caman y'a kɛ a ye mun kɛ an y'a lɔn k'a fɔ da de don n'i ye so dɔn n'i ye da sɔrɔ i bɛ don da sɔrɔ a la yanni ka to ale k'o kɛ an kɔrɔkɛ bɛ yan Segu Bugadari Segu Sidibe n'a bɛ fɔ a ma ko nɛgɛ an ye le centenaire de la prise de Kumango kɛlɛ a san 1981 nɛgɛ ye Kumango kɛlɛ centenaire kɛ ka jama wele an nana yan k'o kɛ k'o lawasa donc an ka foli b'a ye mais duwa ye mun fɔ a ye mun yira an na a y'a soni sigi min kan 11 février an ka essayer ka na Kumango yan ka ɲɔgɔn bɛn k'a ɲɛnamaya pour que diɲɛ ka a lɔn min kɛra yan Kumango ye min ye bon Kumango tun ye duguba de dugu yiriwali an bɛ fɛ kuma fɛn fɛn bɛ n'a bɛ mɔgɔ hakili soma bɔ ɲɔgɔn na an bɛ kangari da kabini a daminɛ tuma mɔgɔ kɔni fɔ yan dɛ fɛn fɛn bɛ mɔgɔ hakili soma bɔ ɲɔgɔn na dugutigi y'a dɔn an da o kana fɔ yan Kumango tun ye dugu barikama de ko de tun kɛlen bɛ Kalamini n'a bɛ fɔ a ma ko Tata wo tun bɔlen b'o la ni mɔgɔ min binna jugu nana n'a binna kan donso bɛ marifa labɔ ka i ni minɛ i y'a mɛn donc maintenant tubabu Kumango sɛnɛkɛdugu de tun don donso de tun bɛ yan o donso fana tun kɔ sɛbɛnlen min na o ye numu ye numu de tun bɛ marifa dilan ka tila ka nɛgɛ dilan i y'a mɛn ni dugu ni yiriwara a mankan bonyara a yankan bonyara tubabu y'a mɛn an kibaruya mun ser'u ma u wulila ka bɔ Médine o nana cogo min an da tɛ se olu bɛɛ ma mais tubabu nana le 7 février 1881 le 7 février u y'u ka minɛnw jigi kita le 7 février u y'u ka minɛnw jigi kita donc u jiginnen u y'a essayer ka négociation ɲini Kumango fɛ ka kuma ɲɔgɔnya
u ye cidenw minnu bila ka na kumanko k'ale y'olu maltraité ka da kan ale ye sen mun y'ale kɔrɔ fusamantiya tun b'ale kɔrɔ an ka fisa ni ninnu ye an b'a fɛ k'o kɛ an ka jɔn ye u y'u tagamacogo lajɛ kumanko k'ale ma sɔn min kɛra o la o bɛɛ tɛ fɔ y'a mɛn u ka a b'a fɔ min ma ko commandant supérieur kumanko k'ale ma sɔn kumaɲɔgɔnya ma mun kɛ o digira commandant supérieur la o de kosɔn olu ka kɛlɛkɛdenw tun nana Bumango u tun sigilen bɛ Kita ye le 11 février 1881 Boni Desmond n'a ka cɛdenw a n'a ka kɛlɛkɛminɛn dafalen de nana ka na Idrisi la Bumango la u y'a daminɛ ni marifa ci ye o ye marifa mun ci physique perfectionné tun b'u bolo mais an ka numuw ye marifa mun dilan o de tun b'an ka mɔgɔw bolo u ye kisɛ ci ka kisɛ ci minnu ni ka gɛlɛn olu y'a essayé ka ji da kari ka don mais mɔgɔ minnu donna u ye u ka lieutenant dɔ fɔ y'a mɛn o lieutenant Paul y'a mɛn u y'o biɲɛ donso y'o biɲɛ tigɛ ani cɛ 5 u y'olu faga ji kɔnɔ yan capitaine Morsiku an ka mɛn d'accord ne ye da tɛ se o bɛɛ ma donc mɔgɔ min tɛnna mɔgɔ min joginna mɔgɔ min ka nani jogini o seginna ka taa Kita o mɔgɔ ninnu mɔgɔ jogini ninnu caman sara donc kuma la suruyana an b'a fɔ k'a fɔ commémoration k'a yira diɲɛ la mun kɛra Bumango o de don. Abu Sidibe, colonel Abu Sidibe, ne Sirakɔrɔ maire Birimo Sirakɔrɔ ni kumara bi a diyara n ye n bɛ foli bɛɛ lajɛlen ma mais yani n ka kuma daminɛ ka taa yɔrɔ jan ka foli gouverneur ma gouverneur n'a ka représentant préfet et sous-préfet maire dugutigiw a bɛɛ lajɛlen les conseils municipaux n karamɔgɔ donso n b'a fo la mais o tɛ mɔgɔ fo ka caméraman bɛɛ lajɛlen fo n'i ko k'i bɛ foli kɛ n'i m'a dan dɔ b'a fɔ k'i ɲinɛna kɔ maa ma siya n b'u bɛɛ lajɛlen fo n bɛ parrain fo ka marraine fo ka diya i ka nali diyara n ye i b'i ka jamana de fɛ sinon i bɛ cogo min i tun tɛ se yan ko foli d'i ma ne ka foli kɛrɛnkɛrɛnya n b'a lase Kita dugutigiw ma kɛrɛnkɛrɛnya la Tɔgɔntanakaw kɛrɛnkɛrɛnya la Tɔgɔntanakaw Kitaw Mɛrɛnakaw don ka tila ka foli lase o bara mɔgɔw ma n'a bɛ ka kɛnɛ nin ɲɛnama bi o bara de don ne bɛ baara kɛ i ni ce a bɛ ka se yɔrɔ min sisan an bɛ foli di o bara mɔgɔw ma a ni ce a ni baraji bi 11 février 2024 waati min na sisan sani na heure in na makari jumɛn dugu kɔnɔ cɛw sara musow sara cɛ ni musow fara ɲɔgɔn na denw tununa maa dɔw tununa u taara min ma taa yɔrɔ dɔn dɔ su filɛ an bɛ boliboli la jɔn y'o kɛ tɔw de kan na janfa tasida bɛ kɛ o ye o 1881 san 100 san 40 ani san 3 o ye bi a man ka ɲina nin kɔ gosi mɔgɔ man ka ɲina nin kɔ n'i Birimo ka ye i Bamakɔ ka ye i Kita ka ye i ye maliyɛn ye i kan ka nin to hakili la janfa ka janfa si jamanadenw ma kana ka bɔ Médine kana le 9 janvier Boni Desmond a n'a ka délégation bɔra Médine ka tɛmɛ Bafin fɛ ka ba tigɛ ka na Togoto fɛ ka na se fo Kita le 7 février kalo kelen o bɛ taama la ko kana Bumango kama ko Bumango ko bɛ n don ko Bumango bali o de kɛra dɛ le 7 o donna Kita le 9 ka maaw bila o mana kɛlɛ kama u nana ye ko ka kuma ko Birimokaw bannen don ka kuma an ka kuma ɲɔgɔn ye an ka bɛn fɛn kan gɛlɛya min bɛ yan
n'o sigira mɔgɔ k'aw ye sigi mɔgɔ kan k'o gɛlɛya ban k'a bɛn a kan gɛlɛya min bɛ ale de kan tɔw o kan minɛnw bɛ bɔ ka bɔ masina ka na manden fɛ ka tɛmɛ munugula fɛ ka tɛmɛ yan fɛ sira tigɛlen don voyage i bɛ wari sara o gɛlɛya bɛ yen ko ka kuma le 9 o kuma kɛra o kɛra mun na kuma cɛra o min bilara la ka na kuma la Muhamadu a tɔgɔ ko Muhamadu a ma sɔn a nana kuma wɛrɛ fɔ o banna an ko déjà to yen kɛlɛ nana kɛ kɛlɛ kɛra ni bɛn ma kɛ kɛlɛ bɛ kɛ mais ko k'aw sinatura ka kɛlɛ kɛ ko Badum bɛ o fana bɛ kɔfɛ yan fɛ Badumkaw bannen don yankaw bannen don n'an ma kɛlɛ kɛ joona a ti ɲa o de kɛra o nana bin dugu kan le 11 à 3h du matin o bɛ da ka na à 7h o sera yan de 7h 8h 9h 10h koko bira ka nɔ o b'a fɔ ko gɔlɛ de cira an na denbaw gɔlɛ cira mɔgɔw la sɔrɔsiw gɔlɛ sen kelen n'a bira yɔrɔ min filanan tɛ bi mais o yɔrɔ kelen suma fasali kelen suma yan côté ninnu kɔrɔ ka ka se o ye jɔya o y'a ci koko nana bin mais koko nin mètre 3 ani demi à épaisseur sanfɛla centimètre 50 a bɛ kaba minnu de la bɔgɔ de la a bɛ man di mais gɔlɛ y'a deli 89 de sa hakɛ to 94 parce que a tɔ bɛ ma ten o 4 o y'a labɛn koko jana kɔ la fossé min bɛ ka koko lamini mètre 1 sotia a pan kunna koko nana bin a ye fɛn nafa bɛsi min kɛra wo min kɛra fɛn na wo ni mètre 33 mɔgɔ donna sɔrɔsiw donna tasuma bɛ da bon na bon min bɛ yan bon suba de ma cɛ kule la muso kule la denmisɛnnin kule la cɛkɔrɔba donsokɛ i ni den bɛ kule la i muso bɛ kule la o tasuma la o découragera da min bɛ yan fɛ n'o ye da ye mɔgɔ kɔnsera ka bɔ maa min fagalen a tɛ se ka fɔ ka ban min bɔ da a tɛ dɔn don bɛ bi muso taara a t'a kɔnɔ cɛ taara a t'a kɔnɔ den tɛ si tɛ si kɔnɔ dɔ taara sigi yan fɛ dɔ taara sigi yan fɛ dɔ taara Fubafilali o de la bi a bɛ hakili to sigidon a ka ca yɔrɔ caman k'i bɔra min mɔra birigo jɔn y'a kɛ tɔw de y'a kɛ mun y'a kɛ bɛnbaliya cogo jumɛn o janfa an ka ɲɛɲiniw la bi jamana nin kɔnɔ k'a labila an ka bɛn an ka fɛn fɔ ɲɔgɔn ye ka bɛn fɛn kelen kan ka janfa dabila ne k'i di sigi ko dabila ne o tɛ foyi ɲa anw an k'o de fɔ bi ko foli lase jamana ma an bɛ yafa ɲini an ka donsow fɛ an ka ɲamakalaw fɛ min fɔra tɛmɛna ɲɛ o ye foli min di lase ka so bɛɛ lajɛlen kan mais a ka kan ka foli spéciale bila monsieur le gouverneur ani préfet ni sous-préfet salon an ye laɲini kɛ ne ye personnellement sous-préfet nana n ka m'a ɲini sangɛrɛ gouverneur kana préfet kana alhamdulillah rabbil alamina o nana ne ye jɔn ye fɔlɔ ne ye lieutenant Sori Sidibe ka Wologumakɔ yan k'a mɔ yan ka n ka école kɛ Kita ne bɔra jɔn na ne fa Seyidu Sidibe ka wolo yan k'a mɔ yan ne ba Bintu Sidibe ka wolo yan k'a mɔ yan ne ye service kɛ armée kɔnɔ la garde nationale pendant 43 ans et 3 mois sisan n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi don ba don don min ni mɔgɔ man ka ɲinɛ kɔ Bamakɔ man ka ɲinɛ kɔ Biriko man ka ɲinɛ kɔ Mali si man ka ɲinɛ kɔ parce que don an bɛ don min na bi an masaw ni kɛlɛ de kɛ Asimu bɛ kɛlɛ min na bi an ni kɛlɛ kɛ kunun k'u tɛ sɔn tubabu ka jɔnya ma u tɛ don tubabu ka mara kɔnɔ u ye mugu ta k'o négociation u tɛ sɔn ka mara ka k'u kɔnɔ o don kama tubabu ye fɛn gɛlɛ t'o kama
ka taa an ka mɔgɔ bɛ gɔlɛ de don bona 84 mais tɔ sama tɔ yan dɛ kaburu filɛ kita tɔ kaburu don o sugu bɔra Bamakɔ yan dɛ Mali kɔnɔ kɛlɛ kɛra yɔrɔ caman ne ka tɔw fɔ ka caman kɛra Bamakɔ yan dɛ mais a ma ladon Bamakɔ ye faama an b'a ɲini aw fɛ a ka to Bamakɔ ka ko dɔn aw de ɲɛmɔgɔ ye bi a y'a to Bamakɔ ko dɔn sisan n'o tɛmɛnen kan ne bɛ wele bila masa dɔ tɛmɛna ɲɛ nɛgɛ Sidibe Segu nɛgɛ Sidibe ne ko nɛgɛ a ye ko kɛ Bamakɔ yan Bamakɔ man ka ɲinɛ a kɔ Gawusu Sidibe n'a ye kɔrɔ don a ye baara kɛ Bamakɔ yan mɔgɔ man ka ɲinɛ a kɔ an bɛ don min na ko bi Tumani Sidibe ani Pawulo Seydou Sidibe Pawulo n'o kita maire bi a bɛ Bamakɔ ka den don Sori Sidibe an sera a bɛ kita a bɛ Liberté kita Bamakɔ ka den don Bamakɔ problème o de bɛ wuli k'i jɔ a la an bɛ dugawu k'u fana ye u k'i jija an ka ci Bamakɔ ka taa ɲɛ u ka to bɛn ka don dugu kɔnɔ tiɲɛli kana don ka jamana kɔnɔ an ye baara dɔ daminɛ Bamakɔ yan ɲinan n bɛ foli kɛ dugutigi n'a ka dugudenw ani denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen an y'a ɲini dugudenw an ka bolo fara ɲɔgɔn kan gouvernement tɛ se ka bɛɛ kɛ an ka maternité dɔ jɔ ka di an ka dugudenw ma n'an sera k'o kɛ a bɛ se ka ɲɛ dugumɔgɔw ko Sori ka miiriya a ka ɲi an fana b'i dɛmɛ ni an bololabaara ye cɛncɛnbɔ bɛrɛbɔ an b'a kɛ o fana kɛra cogo la baara bɛ niveau dɔ la bi hali an ma ba mɛ caman kɛra la an bɛ mun ɲini autorités fɛ faamaw fɛ ni baara nin kɛra n'a banna k'an dɛmɛ fɛn fila minan ani baarakɛla n'i ye so jɔ ni mɔgɔ t'a kɔnɔ ka baara so jɔ ma fɛn ɲɛ dɛ n'i ye so jɔ ni minɛn t'a kɔnɔ a kun tɛ baara la dɛ an tɛ se a bɛɛ la an kɔni y'a daminɛ aw ka baara don an y'aw dɛmɛ a daminɛ aw k'an dɛmɛ baara la n'a ye kɛnɛ min kan bi jamanadenw dɔ n'o maliyɛn don Duwa Fofana an tɛ se ka ɲinɛ Duwa kɔ dɛ Duwa tɛ Bamakɔ ka ye dɛ a ye Bamakɔ tɔgɔ mɛn histoire de la ka wuli ko a kana Bamakɔ ka jamalajɛ kɛ ka ka nafolo bɔ a kun ka tɔn sigi ko o baara ka wuli k'a jɔ k'u ka Bamakɔ labɔ kɛnɛ kan ni Duwa tɛ an tɛ jɔ kɛnɛ kan ka foli kɛ Duwa ye ka baara kɛ Ala ka a taara yɔrɔ min na Ala ka barika don a la hali bi a bɛ laɲini min ɲini ale de b'o dɔn an t'o dɔn Ala k'a ka laɲiniw sabata ye jama n'a sɛnsɛnra dugutigiw dosow an b'a ka foli di bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugu min na komi Bamakɔ siya kɛlɛ t'anw fɛ yan jeliw bɛ yan numuw bɛ yan fulaw bɛ yan Fofanaw bɛ yan Tarawelew bɛ yan Kulubaliw bɛ yan yan sigi ka di a y'a ɲini an fɛ toujours mɔgɔ ni Bamakɔ sigi ka di i bɛɛ bisimila don Bamakɔ Bamakɔ ni kita bi sani ka bɔ kita tere ni kita 9 km kita ni Bamakɔ yan a b'an bɛ foli kɛ jama alhamdulillahi rabbil alamin Allah tanto bɛ masa ye Jabar Wahidu ne bɛ barika da Ala ye jalikunda aw bonya bɛ jeliyarɔ n dɔgɔnin Aliyu i bonya bɛ jeliyarɔ Iramaka Sako Darame aw bonya bɛ jeliyarɔ numukunda ka taa yan ka bila golobilaji la o min ye n muso bɔyɔrɔ ye aw bonya bɛ jeliyarɔ Biriko aw b'a tɔ to ka diya ye dɛ ka senfilantigiw ye k'u to yen k'a fɔ ko Kanja ka kɛ aw ka marraine ye mɔgɔ dɔ b'a bɛɛ bɔ dugu dɔ la a tɛ k'i fɛ dɛ ne ba bɔra Biriko de Biriko ka ye ne kanu Biriko ka kɛra ne fɛ ne ye kasɛti bɔ ni Biriko ma kɛ fɔlɔ ye n ka kasɛti bɔlen gansan Biriko a tɛ kɛ laban ye donc n ka foli bɛ Biriko ye Gumɔnkɔ ye Biriko bɛɛ surtout Gumɔnkɔ ne sera Gumɔnkɔ yan fɔlɔ ka na yan animation kɛ jɔn y'a kɛ Nɛgɛ Sidibe de y'a kɛ a filanan o kɛra jɔn ye Mamadu Seyiba Lamini Seyiba o Mari Fofana Boyi Gille bari jɔn ye o sababuya Gawusu ni Kiyasu
Gawusu ni Kiyasu Jallo ni Jagite Sidibe ni Sangare Koni ni Tengere Mansa Usu Mini Mansa Sara Bonson Gawusu de kɛra sababu ye ka ne ni o bara yira ɲɔgɔn na n'i ye ɲɛ kɛnɛ kan bi n bɛ o bara de ka kɛnɛ kan o bara dun ko a tɛ de o bara kɔrɔ de ko n tɛ sɔn jɔnya ma n tɛ sɔn dɔgɔyama ma Biriko k'a ma sɔn jɔnya ma ka bi Ala ka Biriko da Biriko k'a ma sɔn jɔnya ma ma sɔn dɔgɔyama ma sori ne furucɛ ni kanucɛ ne n'o de taara ka kɛ marraine ni parrain n ka foli b'u ye n ka foli bɛ Biriko bɛɛ ye n sewalen don kojugu fo k'a dama tɛmɛ kuma si tɛ n da fo Biriko kaw fo k'u wale ko Biriko k'alu nale Sendugu dala kolo na digira mɔgɔ min na o k'i yɛrɛ kɛ i ye fala ni mbala nale Sendugu dala kolo na diyara mɔgɔ min ye o k'i yɛrɛ kɛ Biriko ye. Ne bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'a di naba bɛɛ ma ka kuma jɛ ɲini kumatigiw fɛ. An bɛ kɛnɛ min kan nin ye kɛnɛ sanumanba de ye. An bɛ waati min na sisan nin kɛra kɛlɛ in kun fori waati de ye. Aw bɔra ka gɛlɛ ci ka mɛn. O tuma na an tun y'a lawuli fɛn min kama gɛlɛ cikan in ka se ka lamɛn. Tubabuw b'a ci an na an fana b'a ci u la. Donc kɛlɛ in a kɛra kɛlɛ ye min hali sini ji kan ka da min sana kan. Ɛri 4 kɔnɔ mɔgɔ 1000 n'a kunkanfɛn de fagara nin yɔrɔ kelen in na. Yala an ka jamana ninnu kɔnɔ nin don in kan ka tɛmɛ ten wa? O de y'a to o baara n'a jɛw y'a laɲini ka nin kɛnɛ laɲɛnamaya san o san 11 février la n'i y'a ta ko 4nan de ye o baara n'a jɛw fɛ. Ta kun fɔlɔ la an ye mɔgɔ kelen de bila ka na kɛnɛ kan ni Mali drapeau ye ka caméra bila a nɔfɛ o k'a célébrer. O tuma na bi ne ni jama in kɛra yan ka denbaya ta k'a di an ba ma n'o ye Kanja Kuyate ye ani ka denfa di an yɛrɛ ma n'o yɛrɛ Yanka ye. O tuma na an kan ka tare de fɔ. An sera Kanja ma Bamako ka bonya d'a kɔrɔ. A y'an kunbɛn ni bonya ni karama bɛɛ lajɛlen ye. A ko ni bonya in diyara ale ka tɛmɛ jama kan parce que ale yɛrɛ ye Biriko ka ye. A y'a fɔ cogo min na ale tun bɛ se ka to so ka yamaruya di mɔgɔ wɛrɛ ma o kana nɔrɔ bila la solila ka na an b'a ɲini aw fɛ a ka tɛgɛrɛ fɔ a ye o la. O tuma na ka nɛgɛ fana fo o baara n'a jɔw tɔgɔ la parce que centenaire labɛnna nɛgɛ de fɛ a ye baara ɲuman kɛ a kan ka fo ka waleɲuman dɔn. Forum ko kuma fɔra yan forum labɛnna aw y'a diya aw ye Afrika Bulu yɛrɛ ye caman jɛnsɛn a la. O tuma na Gawusu Sidibe ani mɔgɔ o mɔgɔ sen donna forum labɛnni na a bɛɛ lajɛlen ka fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. O baara n'a jɛw bɛ nin kɛnɛ ninnu sigi an ka jamana kɔnɔ Gumango dɔrɔn tɛ an taara Daba a ma mɛn. Jamana yɔrɔ bɛ yen kɛlɛ ɲango caman kɛra yɔrɔ minnu na nka nafolo k'a fɔ an bɛ taa ɲini yɔrɔ wɛrɛ de ayi dɛ an b'a bɔ an yɛrɛ de kun an se mana kɛ min ye. O tuma na dɛmɛ min mana kɛ mɔgɔ wɛrɛw bolo duguladenw yɔrɔ la o tuma na o bɛ se ka kɛ k'a dafa i n'a fɔ an bɛ 4e édition min kɛnɛ kan a ka kan an ka Bajan mairilakaw fo a n'a duguw fo u ka contribution na fo ka taa se min ye Gawusu Sidibe fana ma a y'a ye médaille mun bɛna di a ka ca ni kilo 50 n'a bɔɲango ye ka bɛɛ doni ka bɔ Faransi ka na n'a ye Bamako ka bɔ Bamako ka na n'a ye Kita ale de y'a kɛ kɛnɛ in bonya kama a n'a denmuso fana ye contribution kɛ ka bɔ fo l'Américain ka jamana kan donc a kan ka fo ka a waleɲuman dɔn. O tuma na ne ka kɔrɔfɔ tɛna janya parce que tile ganna kosɛbɛ ani duwa jɛra ka sɛbɛnniw ɲɛɲini k'a ɲɛɲini Gumango sigicogo sen kan kabilaw bɛ bɔ Futa Jalɔn ka na Sandugu ka tɛmɛ kɛlɛ kɛlɛkɛya fɛ a kɛra waati min kɔnɔna la jɔn ka mara kɔnɔna la maa minnu sara kɔnɔna la k'a bɛɛ fɛsɛfɛsɛ k'a kɛ kafa ye mais waati kurun kosɔn an tɛna se k'o da maaw tulo kan bi. A yɛrɛ an b'an ba fo tuguni n'o ye Kanja Kuyate ye parce que dugu caman bɛ yen tubabuw y'a sɛbɛn cogo min na u ka sɛbɛnfuraw la. O tuma na n'i y'a jateminɛ anw yɛrɛ fɛ a tɛ fɔ ten nka ale yɛrɛ y'an dɛmɛ ka se ka dugu ninnu fɔcogo caman ka a lakile nka don dɔ
hakili la an bɛ sɔrɔ ka jida o sana kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ anw bolo bi bi in na an ka jamana kɔnɔ ni nin don ninnu sera jamana ɲɛmɔgɔw kan ka lase kɛrɛnkɛrɛnnen de kɛ ka hakilijigin kɛ a la a bɛ région minnu kɔnɔ i n'a fɔ Kitana Ɲango hali n'o bɛ chômer kɛrɛnkɛrɛnnenya la o bɛɛ kan ka kɛ wa ji minnu filɛ nin ye an y'a fɔ sango an bɛ segin a kan bi ji ninnu kan ka sécuriser de yaasa san ba yiri ka ɲinan kɔ maa kana se ka maga la parce que an bɛ bi de dɔn den dɔw bɛ na sini maa t'a dɔn dɛ o tuma na n bɛ min fɔ ka bɔ kɔrɔfɔ la o de nin ye Mamadu Awfo fana ma se ka kɛnɛ lasɔrɔ mais a n'a jɛw tɔw bɛ yan o tuma na an bɛ foli ani tanu di bɛɛ lajɛlen ma tɔgɔtannakaw bɛ yan ka foli d'u ma k'u mamaya pour que u ye baara minnu fana kɛ an bɛ se ka ɲɛmada o fɛ cogo min na ne ka kɔrɔfɔ bɛ da yan nɔ k'a kɛ to ɲinikaw fɛ Tintin ani Jɔ bɛ Kiraba Mamadi ye. an sira hɛrɛ la ala k'an tile hɛrɛ la ne tɔgɔ ko Ɲama Bajan Tarawele n ye Dabanka ye Daban ye bamanandugu de ye a bɛ Kati mara la Bɛlɛdugu kɔnɔna na Daban dugutigi ye ne ni n dɔgɔkɛ ci ka na n'o ye Jan Tarawele hali salon nin kɛnɛ kelen kan an tun bɛ yan a ko an kana Gumango ka kunnawolo kɛnɛ Gumango kan tɛ tubabu ye o kɛnɛ Gumango ka kunnawolo kɛnɛ k'an kana a ɲɛnamaya a san maa minnu sara Gumango yan olu ka san yɛlɛma o tasibila min bɛ kɛ Gumangokaw fɛ ko an kana ka kɛ an ɲɛna o de y'an se yan bi dugutigi ko k'an ka fɔ Gumangokaw ye o ka dɔn k'a fɔ ni kɛlɛ ɲɔgɔn fana kɛra olu fɛ Daban ye tasuma da tubabuw tɛgɛ diyo o kɛra san kelen ka kɔn Gumango ta nin ɲɛ o ka minɛnw bɛɛ bɔ tu la tubabuw taara deli la Daban ko ka minɛnw d'u ma n tɛ dɔn Gumangokaw ye mun kɛ cidenw na dɛ an kɔni ye cidenw an bɛnbaw ye ciden 3 de minɛ ka kelen fa Foroba Basi la o y'a sɔrɔ basiko bɛ yen ka kelen kun di ka bila bilakorow fɛ misibagaw na ka kelen bila dugutigi kɔrɔ cidenya na o kɛra Daban o kɛra 1880 le 11 mai 1880 a san 100 ni san 44 ye ɲinan ye u ye tasuma da tubabuw tɛgɛ diyo san 3 o kɔfɛ 1883 le 16 janvier o tun ye kɛlɛ kuncɛ don ye kuma lasurunya na kɛlɛ mun kɛra Gumango fɛ o ɲɔgɔn kelen de kɛra anw fɛ yen mais olu ta kɛra siɲɛ tile 3 u bɛ kɛlɛ la gwele kuɲa 204 o cira Daban ka tubabuw yɛrɛ ye mun sɛbɛn jigiɲɔgɔn kelen an b'a fɔ ɲɔ bɛ kɛ fɛn min kɔnɔ ci de don jigiɲɔgɔn kelen gɛlɛden kelen de ye o jigiɲɔgɔn minɛ ka jɔ ta ka bɔ a kunna ka jeni tubabuw yɛrɛ ye mun sɛbɛn o ye tariku min anw yɛrɛ bolo o fana bɛ yen donc o b'a yira k'a fɔ dugutigi ko nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ anw ni Gumango an bɛ fɛ ko ye kelen ye kunun ŋaniya min tun bɛ yen cɛfarin min tun bɛ Gumango o ɲɔgɔn tun bɛ Daban mais an tɛ ɲɔgɔn ko ladɔn bi n'a ma ɲɛ k'an bɔra ɲɔgɔn kalama k'a sababu kɛ o bara ani faso kanu ye ko sababu ma nɔgɔ ko ŋaniya min tun b'a la kunun o ŋaniya kelen kan ka kɛ bi o bara ni faso kanu kɔni ye sira bɔ ko mais sira jeli o bɛ Gumango ani Daban de ma sisan ko an ka hakili to ɲɔgɔn na ko koɲinjini b'i bolo koba la nka aw kana ɲinɛ a kɔ dɛ n bɛ kuma surunya k'a fɔ ko dugutigi kuma min don an da o de ye nin ye ko an ka hakili to ɲɔgɔn na ko bɔlen kɔ ko k'a ka foli fɔ Gumango dugutigi ni Gumango maabaw bɛɛ lajɛlen ye ko foli kɔfɛ an ka a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an kana ɲinɛ maa kana jɔn i yɛrɛ la o bana fɛ ne tun bɛ min fɔ mun donna an da Daban dugutigi fɛ o de ye nin ye a kɛtɔ bɛ nin kan sali ala Muhamadu Alu Jabate bɛ yen wa Kanja Kuyate ko ka kuma di ne ma ko n ka dunanw bisimila
aw bɛ yamaruya alhamdulillah jelikuntigi o ye ne karamɔgɔ ye n fa don n'o ye jeli Sidi Sako ye ale yamaruya di o de hukumu kɔnɔna na n bɛ karamɔgɔ jeli Kanja Kuyate ka taa se warabu naani fɛn fɛn n'a bɛ yan bɛɛ lajɛlen bonya bi kɔrɔfɔ in na kuma tɛ ne da foli kɔ karisa a ye na n kungo la ni ɲɛ ma fɔ maaw la ne m'a dɔn e bɛ se ka min fɔ ni foli tɛ k'a ɲini Ala fɛ bi Ala ye kita mara kalifa ninnu de la préfet sous-préfet gouverneur ka CAJ bi ye sɛgɛnnafiɲɛ bɔ don de nka k'a dɔn k'a fɔ ni cɛ kelen binna Gunango ko Gunangokaw ka fara ɲɔgɔn kan ko ka taasibila kɛ ka ɲɛsin o la k'olu bɔlen to olu ka sɛgɛnnafiɲɛ bɔ ti fosi ye u bɛ ka an kɛrɛfɛ k'u fo u yɛrɛ ye u ni ce k'an ka mɛriw fo ma mɛri bɔ mɔri la kita commune urbaine maire ka maire Alliance Sidibé Paulo ka taa se Bandia commune maire ma ani ka association minnu bɛ yan a maire kaw Moussa Sissoko ka bonya bɛ yan fɛn min ye an ka seko ani dɔnko académie o bɛ yan ni o ye an ka culture mɔgɔw ye n ye monsieur Cissé ye n ye Ben ye n ye Kɔrɔtɔs ye aw bɛ bonya b'a la aw yeli kɛnɛ kan a ma balan na an b'a ɲini Ala fɛ an k'a kun cɛ hɛrɛ ni bala la bɛɛ ɲuman ka se ka t'i ka so an b'a ɲinɛ académie kɔ académie d'enseignement kunun an ye prix 10 min kɛ kita a tun b'an kɛrɛfɛ bi fana an ɲɛ b'a la depuis sɔgɔmada fɛ a kɛra maa fɔlɔ ye minnu sera kɛnɛ kan heyi tɔgɔfɔli man nɔgɔn jama kɔnɔ n'i y'i pan n'i kunna a bɛ k'a kɔnɔ k'a juguya don o tɛ n'o yɛrɛ yɔrɔ min na n bɛ yafa ɲini aw fɛ ka foli di kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ekɔliden minnu nana u mana dɔwɛrɛ la ko dɔ fɔ ka kɛ dɔ fɔ n'a ma kɛ adamaden bɔkɔlɔ bɛ tunu n'a fɔ ye nin ye min dalen filɛ cɛba min dalen filɛ nin ye jɔn don bi ye don ye don minnu n'an kan k'o fɔ denmisɛnnin minnu bɛ u k'a dɔn nka foli mana janya a bɛ maa nakun tunu dɔɔnin an b'o k'a kɛ to ye o ekɔlidenw ani ka karamɔgɔw k'u fo n tɛ tila foli la délégation ba min bɔra Bamako an ka président national ni o ye Mohamed Doua Fofana ye a ba kelen dɔgɔnin ani ka da denw kan ani ka da baarakɛɲɔgɔnw kan fɛn fɛn na nana journaliste fara a caméraman kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw barikada ko yan de ye Gunango ye yan de ye Birigo ye o kuma bɛ dan ye bonya bɛ yan de majigi bɛ yan de ne y'a seere ye a tɛ tɛmɛ kalo 3 kan ne bilala nin jɛkulu in ɲɛfɛ ni Gunango donsow ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n b'u fo heyi ko maa i ka k'i yɛrɛ fɛ a ka fisa i ka kɛ maa wɛrɛ fɛ ye maa ma k'a yɛrɛ fɛ n'a kɛra maa wɛrɛ fɛ n b'a dɔn o fɔcogo bɛ Aliu Jabate ko la a bɛ fɔ o ma ko mɔgɔfɛmɔgɔ Birika ma sɔn mɔgɔfɛmɔgɔya ma donc aw fo aw yɛrɛ ye n tɛ se ka bɔ kuma na ni ma foli belebeleba kɛ jeli Sidi Sako ye ko n'i y'a mɛn n jɔlen kunnandi a fɔ i sababu ɲuman jeli Sidi Sako a y'anw tɛntɛn k'an bilasira baara in hakaja a bɛ se ka bɛn cogo min na kita bɛɛ de bɛ yan bi ka da kan ka dugutigi bɛ yan n'o ye Seydou Keita ye an b'a fo heyi sifin k'u ka ko la wuli maa cɛkɔrɔba san 70 san 80 ka tugu nɔfɛ o mana kɛ ko fitinin min ye e k'o kɔlɔsi ka na o bɛ laban kobaya ma o tuma maakɔrɔ fɛn fɛn k'a bɛ yan an b'a bɛɛ lajɛlen fo so Kulubali ni ci yɛrɛ k'a da kan ba min kɛra a ka sigiɲɔgɔn du kɔnɔ bi a ko a ta to fiye fa kana nin kɛnɛ in kan kitakadenya lamɛnma yira don an b'a fɔ a ni ce a yɛrɛ ye n da sera min tɔgɔ ma n da ma se min tɔgɔ ma tile guwara dɔɔni kuma ma nɔgɔn n'i ko jama ma a ni ce
ni maa min yɛrɛ y'a kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ e nana kun wɛrɛ de la e nana jama kunnakun na o kuma ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barika da fɛn min y'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan yan n'o de ye tasi bila ye ka ɲɛsin cɛ minnu sɔnna olu ka bi anw ka jɔ bi ala ka saya k'u ma lafiya ye ala kana to u kɔ ka fitinɛ bɛɛ ani kelenya ala ka don jamana in kɔnɔ jamana in ala k'a bolo suma ka jamana don jamana jugu kalo dibi la ala k'olu se an na nin dakuruya fila kun don n'a fɔ cogo ɲɛna ni tɔndenw bɛnna kan ten de ni fili yɛrɛ la hakɛto b'o la sɔlɔ Mamadu. Merci. Tout le plaisir et l'honneur sont pour moi de prendre la parole en ces instants au nom du gouverneur de la région de Kita empêché pour m'adresser à vous en cette journée mémorable du 11 février 2024 qui nous rappelle celle historique du 11 février 1881 vécue ici même à Goumako. Mesdames et messieurs, Goumako, jadis centre commercial paisible par excellence où les Arabes du Sahara et de la Mauritanie amenaient leurs produits, dattes, sel et autres objets d'art qu'ils échangeaient contre les produits des Noirs, fruits, arachides, mil, manioc et j'en passe, et même les esclaves et les fusils, a dû faire face, à l'instar des grands empires maliens, aux assauts des colonisateurs français. Ceux-ci, à leur arrivée, n'hésiteront pas sans autre forme de procédure à construire un fort sur une superficie qui appartenait aux populations autochtones de Goumako. Cette initiative, à la limite du mépris, sera très mal appréciée par les populations qui exprimeront leur désaccord. S'ensuivit alors une bataille sanglante entre les protagonistes. Malgré les armes perfectionnées et la puissance de feu des envahisseurs, les populations de Goumako, avec les moyens rudimentaires, opposeront pendant 3 jours de combat, soit du 9 février au 11 février 1881, une résistance farouche dont la mémoire collective se souviendra pour toujours. À l'issue de cette bataille, désormais historique, des victimes ont été enregistrées de part et d'autre, notamment du côté français, où on pouvait noter plusieurs blessés et morts, dont celle d'éminents officiers comme le lieutenant Paul, celui-là même qui fit le piquetage du fort de Kita, et le capitaine Morchi. Par leur courage, leur bravoure, leur opiniâtreté et leur insoumission aux diktats des colonisateurs, les populations de Goumako venaient ainsi d'inscrire au panthéon de l'histoire le nom de leur contrée, symbole de résistance à la pénétration coloniale française. D'où l'intérêt de l'organisation annuelle de la journée du 11 février en souvenir du combat de Goumako. Les valeurs sus-évoquées que l'histoire de Goumako, peu connue et peu écrite, doivent être enseignées à la jeune génération malienne afin qu'elle s'en inspire fortement pour continuer à tenir haut le flambeau d'un Mali totalement débarrassé du joug colonial et néocolonial et résolument engagé à prendre son destin en main. C'est d'ailleurs tout le sens que les plus hautes autorités du Mali mènent actuellement avec à leur tête le colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État. Avant de terminer mon allocution, je voudrais adresser mes sincères remerciements à la commission d'organisation et tous ceux qui, de loin ou de près, ont œuvré pour la réussite du présent événement. Je vous remercie pour votre aimable attention. Merci,